Ee bon, nin ye min ɲininka, a ye min fɔ tɛ komi ɲininkali ko an bɔra tafsiriw yɔrɔ minnu na, ni wagati seli tun tɛ, olu tun t'a fɛ u ka ba yɛrɛ. Bon, komi sisan ka jamana ninnu, an y'a fɔ cogo min, komi Buntɛmɛ a y'a fɔ cogo min, balawu balawu ni fitina fitina bɛ diɲɛ kɔnɔ, ciden sɔsɔli sababu de don, ani mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn wele min na ka taa Ala tana bato ma. Bon, ko n'i ye jamana ninnu lajɛ, Ala jarabilen don, gɛlɛyaw b'an kan diɲɛ yɔrɔ fanfɛla la, gɛlɛyaw b'an kan diinɛ fanfɛla la. Hari bi yɔrɔw de bɛ dayɛlɛ, Ala sɔsɔlaw bɛ yɔrɔw dayɛlɛ. Bon, minnu ye nin ye, min ye Abdulmusin Abadi, mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ se ka arabukan kalan, b'aw sage ka taa ka irisala ma. A ye irisala ɲuman de dilan nin na: kaifa yakunu mustaqbilu dawlatu islamiyya, kaifa yakunu mustaqbil dawlatu islamiyya a mustaqbiluha khairu min madiha. A ye irisala dɔ dilan nin kan ko cogo di silama jamanaw u ka ɲɛfɛla, silama jamanaw wa ɲɛfɛla bɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ min tɛmɛna u kan, o bɛ se ka sɔrɔ cogo di? Maana silama jamanaw bɛ se ka ɲɛ cogo di dɔrɔn, u ka laban bɛ se ka ɲɛ cogo di ka tɛmɛ u ka fɔlɔ kan? A ye irisala dilan nin kan, parce que ko mun na ale ni irisala dilan? Komi nin ye kuma min fɔ, a ye silama jamanaw ye, fitina minnu ni balawu minnu bɛ silama jamanaw la, ani jolibɔ min bɛ silama jamanaw la, ani ɲɔgɔn faga min bɛ silama jamanaw la, min ye nasaraw hakilina ni yahudi hakilina minnu donna silama jamanaw, marasi ninnu, u bɛ marasi minnu kan, n'u bɛ faama kelen minnu kɛ, jolibɔ minnu bɛ silama jamana kɔnɔ, k'o de y'a to ale ye irisala dilan. Silamaw bɛ taa fan dɔw yɛrɛ la cogo min, silama jamana bɛ sɔrɔ cogo di, o de y'a to ale ye irisala in dilan o kan. A ko sika t'a la, a ko min ye mujaharatu minnu filɛ, marasi kɛ faama contre la, u bɛ an ka hakɛ, an ka taa fara ɲɔgɔn kan ko an b'an ka hakɛ ɲini faamaw fɛ, ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, a ko sika t'a la, delila si tɛ ninnu na Kuranna ni sunna na ali sarafu ka taabolo la. Silamɛw k'u sen bɔ ninnu na pewu. A ko ninnu tɛ silama jamana dila, u tɛ na ni silama jamana, u tɛ se ka sababu ka silama jamana kɛ silama jamana ye. U bɛ na ni fɛn o fɛn ye ka silama jamanaw ci, olu ka bɔ sen na pewu. A ko min bɛ silama jamana kɛ silama jamana ye, a ye aya caman fɔ, anw tɛ se k'o bɛɛ fɔ. A dɔ ye mun ye? Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kajjabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ala ye mun fɔ? Ala ko ni dugumɔgɔw tun lemanani ni Ala ye, ka siran ni Ala ye, lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, ni Ala tun bɛ sankaba barika dayɛlɛ ka n'u ma, n bɛ dugukolo barika dayɛlɛ ka na u ma. Mɛ a komi dugumɔgɔw ye ni Ala nkalontigiya, ni Ala fana y'u minɛ n'u ka baara kɛtaw ye. O la, ni aya ye mun yɛrɛ, jamana bɛ kɛ silama jamana, jamana bɛ kɛ jamana ɲuman ye, hɛrɛ bɛna jamana la cogo di? Ni aya la, limaniya, limaniya ni Ala ɲɛsiranya, o de bɛ hɛrɛ nati jamana la koyi. Mɛ ni jamana ewa Ala nani de b'a kɛ ka fanga sɔrɔ jamana kɔnɔ, Ala nanini, Kuranna nanini, cidenw nanini, fo yɔrɔ bɛ taa dayɛlɛ o kama, ni Ala yɛrɛ ka dɛmɛ tɛ, mumini kelen kelen minnu bɛ jamana kɔnɔ, tawhidi mɔgɔ kelen kelen minnu bɛ jamana kɔnɔ, ni o sababu tɛ, o jamana bɛ jɔ cogo di? O bɛ bɔ fitina la cogo di? Donc o kɔfɛ, Abdul Musin Abadi de ayaw sama. A ko Ala ko yahuda ni nasara ma, a ko ni yahuda ni nasara n'u tun ye ayiwa Tawureta jɔ, u tun ye Injila jɔ, a ko ale Ala han aya ye han law annahum aqamu tawrata wal injil la akalu wa min tahti arjulihim. Ala ko kitabe dunkew, yahuda, yahudaw n'u tun ye tawureta jɔ ka baara kɛ ni tawureta ye, ni injilatigiw tun ye baara kɛ ni injila ye, ko u tun bɛ nɛɛma dun n'u sanfɛla, u b'a dun n'u dugumala ye. O kɔfɛ Abdul Muhsin ye salafu dɔ ko, ewa a tɔgɔ tɛ hakili la, tafsiri la, ko ale ko o ko ale ma siran aya si ye silamɛw ni kuranna na ka nin aya bɔ. Ni silamɛw fana tun ye kuranna jɔ dugukolo kan, ka jɔ ni kuranɛ, ka kuranna jɔ, u tun bɛ dumuni kɛ u sanfɛla ni u dugumala, u tun bɛ Ala ka nɛɛma de dun. Donc a ko o la min bɛ silama jamana kɛ silama jamana ye, u bɛ ka silama jamanaw ɲɛfɛlaw ɲa ka tɛmɛ min tɛmɛna, sariya ka baara kɛ ni kuranna sariya, o dɔrɔn de don. Ka baara kɛ ni sariya ye, Ala ka diinɛ ye, sariya minnu bɛ kuranna kɔnɔ, sariya minnu bɛ ciden ka sunna kɔnɔ, ka baara kɛ n'o ye, ka kuranna jɔ, ka baara kɛ ni kuranna ye, o dɔrɔn de bɛ jamana lataa ɲɛ, o de bɛ jamana jɔ, o de bɛ jamana kɛ silama jamana ye. O la an bɛ min fɔ jamana ninnu kɔnɔ, n y'o fɔ kutuba dɔ la, n ko faamaw b'a kɛ k'u ka diɲɛ sababuw kɛ pour jamana ka diɲɛ bɛ bɔ dingɛ la cogo min, a ka diɲɛ ko bɛ bɔ dingɛ la cogo min. Bon, jamana ka karamɔgɔw fana de kan k'u cɛsiri tawhidi la, jamana fana ka diina, jamana ka diina fana bɛ bɔ dingɛ la cogo min. Saudiya kuruni mufaddala in tɛmɛnen kɔfɛ, Saudiya jamana, Hijaji jamana, yɔrɔ tun ma gɛlɛ ka u bɔ. Fawujani yɛrɛ b'a fɔ cogo min, sani Muhamadu bin Wahabu ka dawa ka na, u tun tɛ foyi la ni ewa misigɛn, bagɛn, ɲɔgɔn faga. Kungo kɔnɔna de tun don, foyi tun tɛ ni kun, ewa kungo tɛ. Ɲɔgɔn faga ka bin ɲɔgɔn kan dɔrɔn, bagɛn dɔrɔn, o de tun b'u bolo. Hɛrɛ si tun tɛ ɲini ɲɔgɔn faga tɛ. Mais tuma min Mahamadu bin Abdul Wahabu ni tawhidi dawa nana, minnu bɛ sisan u ka mɔkɛ don Mahamadu bin Su'ud, o ye Mahamadu bin Wahabu bisimila ko dawa min b'i bolo, ne y'i bisimila, e ka dawa in kɛ ka Ala ka diina dɛmɛ n'i ka dɔnni ye, ne fana bɛ diina dɛmɛ ni n ka fanga ye. An ka kuranɛ bamuru fara ɲɔgɔn kan, ne bɛ diina dɛmɛ ni n ka fanga ye, e bɛ a dɛmɛ ni i ka dɔnni ye. U ye sarati k'u ni ɲɔgɔn cɛ ka dawa in ta. Dugu kelen de tun b'a bolo, Mamadu bun Su'udu. A wagati i bɛ yɔrɔ kelen de mara, jamana tɔw, dugu wɛrɛ, mɔgɔ wɛrɛ de b'o fana b'o mara, dugu wɛrɛ n'a fana n'a masakɛ. Mais tuma min a ye tawhidi bisimila ka tawhidi dɛmɛ, nin b'a kɛ ka ayiwa tawhidi diinɛ, ayiwa diinɛ bɔ dingɛ la ni tawhidi fɔli ye, nin b'a fɛ ka ayiwa diɲɛ bɔ ayiwa dingɛ la ni a ka bamuru n'a ka fanga ye. Dugu kelen de a tun b'o de mara, a laban Saudiya bɛɛ kɛra ta ye, a y'a tɔgɔ kɛ Saudiya ye. Sunbo tun b'a fɔ Nejidi dɛ, o tun b'a fɔ Nejidi dɛ. Mais olu fila faralen ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn senbɛntiya ka tawhidi in dawa in sabati de, ale ye hɛrɛ sɔrɔ. Tawhidi talen ni mɔgɔ mɔgɔ wulila, jamakulu jamakulu wulila ko u filɛ k'u ka lahala min na ten, n'an y'u to ten, o laban bɛ s'an ma ye, an ka t'u kɛlɛ ye. Ni minnu nana bi kan, u fana bɛ kɛlɛ, Ala b'u dɛmɛ kan. Saudiya marala nin cogo de la, hɛrɛ nana nin cogo de la, hari bi u filɛ o hɛrɛ la. O de y'a to hari bi min bɛ u n'u ka tiɲɛliw kɛ, u ma dafa dɛ. Fawujani y'a fɔ cogo min, nagasi b'u bolo dɛ, junubu b'u bolo, mais u n'u ka nagasi n'u ka junubu minnu ye tawhidi yɔrɔ ani salafiya yɔrɔ, sunna yɔrɔ, u ma tilenkɛ kɛ n'o ye dɛ, u t'o tilenkɛ la dɛ, parce que u b'a dɔn Ala ta kɔfɛ ni Saudiya kɛra Saudiya, u bɛ hɛrɛ hɛrɛ la. O de don tawhidi ni sunna ni salafiya taabolo min bɛ, u yɛrɛ b'o dɔn cɛ, olu bɛ hɛrɛ hɛrɛ la Ala ta kɔfɛ. O de don, o de y'a to n'u nana ni hali junubu wɛrɛ cogo cogo, u ka tawhidi lesiri ani ka sunna faratu tɛ k'o la dɛ, o b'u bolo ye dɛ. Donc o la anw bɛ min fɔ, jamana ka diɲɛ kow bɛɛ ye dɛ, mais karamɔgɔw ka jɔ dɛ. Min bɛ jamana kɔni bɔ dingɛ la, a ka daminɛ diinɛ de la fɔlɔ dɛ, fo tawhidi de ka dawa fanga ka don o la, ciden ka sunna matarafali n'a batoli fanga ka don o de la, karamɔgɔw ka jɔ o de kan minbariw kan. Walahi, minbari min bɛ Bamakɔ kɔnɔ, ni karamɔgɔw tun bɛ tiɲɛ fɔ, ka Ala ta fɔ, ka ciden ta fɔ, ka jɔ ni tawhidi, juma juma mɔgɔ 10 bɛ kanda. Juma juma, an ka dɔgɔman yɛrɛ kɛ jamana in kɔnɔ, mɔgɔ 10 bɛ tiɲɛ ye. Minbari min bɛ Bamakɔ kɔnɔ, kutuba minnu bɛ kalan olu kan, Ni Ala ta tun bɛ fɔ o kɔnɔ a ɲɛma de, hadisa bɛ fɔ a ɲɛma, weleli bɛ kɛ ka taa tawhidi ma, weleli bɛ ka taa sunna ma, ala faamu salafu salihi. Juma juma alimami kelen kelen i ka jama i bɛ mɔgɔ 10 kanda. U bɛ bɔ filibanciya la ka segin ka taa tiɲɛ ma. Jamana bɛ ɲɛ ou bien a tɛ ɲɛ? N ko minbari kelen ciden tile la, Abubakari tile la, Umaru tile la, Usumana tile la, Ali bun Abi Talib, minbari kelen de diɲɛ ɲɛ o, minbari kelen. Ciden ka minbari. Diɲɛ bɛɛ ɲana ni minbari kelen de. Minbari joli b'anw bolo? Mun ɲana jamana kɔnɔ? Defo belebeleba de bɛ diinɛ welelikɛlaw la. Defo belebeleba. O bɛ diinɛ welelikɛlaw la dɛ. Ayiwa, ni olu diinɛ welelikɛlaw yɛrɛ wulila de, hubuli watani, hubuli watani, i ɲinana diinɛ yɛrɛ kɔ. Diinɛ de bɛ jamana ɲɛ fɔlɔ koyi. Diinɛ de bɛ watani ɲɛ. Hadamaden dakun tɛ foyi ye ni diinɛ tɛ. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ala ko ale ma jinɛ ni hadamaden da foyi kama fo n k'aw yamaruya a ka ne Ala bato. Mais karamɔgɔw yɛrɛ de ɲinana nin aya kɔ. Hubuli watani, hubuli watani, ali watanu, ali watanu. Hubuli watani min tabawiya, tabiiyan. O ye hadamaden ka natɛri de ye o. Hadamaden si tɛ n'i t'i ka yɔrɔ kanu. Hali kafiri b'a ka yɔrɔ kanu. Hali kafiri bile a b'a ka jamana kanu. Musiriki bile a b'a ka jamana kanu. Daraja wɛrɛ tɛ o ye o. Mɔgɔ si tɛ n'a t'a ka jamana kanu. Hali kafiri bile. Fo hadamaden ka kɛ diinɛ kanubaga de. I ka diinɛ de bila fɛn bɛɛ ɲɛ fɔlɔ. Diinɛ de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. Daruriyatul khamus, fɛn duuru min ni silamɛya sariya k'u ko kɔlɔsi, aw y'o fɔlɔ kɛ mun ye? A diin. Daruriyatul khamus, a fɔlɔ kɛra diinɛ de. Diinɛ de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ n balima. Diini diinɛ ɲaani bolo de, i ni Ala cɛ bɛn, i ni Ala cɛ ɲɛ, Ala b'a tɔ ɲɛ i ye koyi. Mais ni e ko i ka diɲɛ jɔ cogo o cogo, i ni Ala cɛ ma ɲɛ, foyi ma ɲɛ i bolo, foyi ma ɲɛ i bolo. Donc an bɛ min fɔ, an ka hami ni diinɛ ye, an ka diinɛ de bila fɛn bɛɛ ɲɛ. Ni diinɛ sɔrɔla, jamana bɛ sɔrɔ koyi. Ni diinɛ sɔrɔla, faso ɲuman bɛ sɔrɔ koyi. Faso ɲuman o bɛ sɔrɔ koyi ni diinɛ sabatira. Han, naamu, faso ɲuman bɛ sɔrɔ, jamana ɲuman bɛ sɔrɔ. N'i kɛra diinɛ den ɲuman ye, i bɛ kɛ fasoden ɲuman ye, a t'i sago la o. Ni mɔgɔ mɔgɔ kɛra diinɛ den ɲuman ye, i bɛ kɛ fasoden ɲuman ye. Mais ni mɔgɔ mɔgɔ kɛra fasoden ɲuman de ye, e ma kɛ diinɛ den ɲuman ye, e o ɲɔgɔn mɔgɔ jugu tɛ ka taa jamana ma, e ɲɔgɔn fitina tɛ jamana kɔnɔ, e ɲɔgɔn balawu tɛ jamana kɔnɔ. Ni mɔgɔ mɔgɔ ma nin diinɛ de kanu fɔlɔ, n'i ma diinɛ de sɔrɔ, ko fasoden ɲumanya diinɛ tɛ, yugurubuna buyutahum biaidihim. Ni e yɛrɛ ye faso in jɔ ni sanu ni warijɛ, diinɛ t'i bolo, e yɛrɛ bolo b'a kari, i bɛ tasuma kala. I yɛrɛ bolo b'a kari, i bɛ tasuma kala ni diinɛ tɛ. Dugu jumɛn bɛ Maka bɔ? Maka ka fisa diɲɛ dugu bɛɛ ye. Ciden y'a to yen mun kama? Ciden y'a to yen diinɛ de kama, bɔra a kɔnɔ. Tuma min u y'a kɔrɔ ko a t'a ka diinɛ ɲɛ sɔrɔ yen, a bɔra a b'a ka diinɛ ɲɛ sɔrɔ yɔrɔ min, a taara. Maka ka fisa Madina ye o. Mais ciden bɔra n'a ka diinɛ de. Sebaw ye Maka bila ni mun ye? U ka diinɛ sababu. U ka diinɛ sababu. Donc n balimaw, diinɛ de bɛ fɛn min ɲɛ. An m'a fɔ mɔgɔ si kan'i ka faso kanu. Hali kafiri b'a ka faso kanu. Mais fo hadamaden ka i ka diinɛ de ka bila fɛn bɛɛ ɲɛ. Ala yɛrɛ mun fɔ kuranɛ kɔnɔ? Qul in kana aba'ukum wa abna'akum wa ikhwanukum wa asiratukum, ha, wa azwajukum wa amwalu iqtaraftumuha wa tijaratu taghsawna kasadaha wa masakinu tardawna habba ilaykum min Allah wa jihadi fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi. Ala ma wa faso fo nin na. Ala ko n'a faw kɛra, a n'a denw, a n'a balimaw, a n'a ka kabilaw, a n'a ka furumusow, ani a ye nafolo minnu baara k'u sɔrɔ, a n'a ka sanni feere n'a ka jago, a n'a ka so ɲumanw, ni ninnu de ka d'aw ye ka tɛmɛ ne Ala kan, ni ninnu de ka d'aw ye ka tɛmɛ jihadu kan ne Ala ka sira la, a ye sigi ka ne makɔnɔ kɛ. A ye sigi ka ne Ala makɔnɔ, n bɛna min kɛ aw la. Inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqina. O kɔfɛ Ala y'a ko mun ye? Fasikiw. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye i fa bila diinɛ ɲɛ, e y'i den bila diinɛ ɲɛ, e y'i balima bila diinɛ ɲɛ, e y'i kabila bila diinɛ ɲɛ, i y'i ka furumuso bila diinɛ ɲɛ, i y'i ka nafolo bila diinɛ ɲɛ, An i y'i ka sanni feere bila diina ɲɛ, i y'i ka wa faso bila diina ɲɛ, k'i ka sow bila diina ɲɛ. Ala k'u ye fasigi de. A ko i ye fasigi de, e y'i ta kɛ, i ka sigi k'ale makɔnɔ. A bɛ min jigi kan, a bɛ lajaba min jigi, a bɛ balo min jigi kan, sigi k'a makɔnɔ. O la an ka hakili ɲuman sɔrɔ, hali karamɔgɔw ni dɔnnikɛbaaw, a ye hakili sɔrɔ. Diina de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ koyi. Diina ka di anw ye ka tɛmɛ faso kan, diina ka di anw ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan dɛ. Donc an bɛ Ala deli an ka diina de kɔfɛ, Ala k'an ka faso in kɛ diina faso ye, k'an ka jamana in kɛ diina jamana ye. Hadamaden ka Ala deli nin de na, sinon fo hadamaden diina de ka diya i ye ka tɛmɛ faso kan. O de ye wajibi ye kan. Ala y'o de fɔ kuranna kɔnɔ, ciden ye o de kɛ. Diina de diyara ciden ye ka tɛmɛ a ka faso kan, diina de diyara sebaw ye ka tɛmɛ u ka faso kan, parce que u y'u ka faso to diina de kama ka taa Madina. Tuma min hari Maka da yɛlɛra, a da yɛlɛra ka kɛ silama dugu ye, u ma sɔn ka segin ka na. U ko man taraka shay'an lillahi awadahu lahu khayran minha. Maana ni mɔgɔ ye fɛn o fɛn to ye Ala kama, Ala b'a falen ye fɛn ye min ka fisa ye. Ani fana u y'a yira anw ye Maka to ye Ala de kama ka taa Madina, an tɛ segin ka n'o ma tuguni. O de y'a to hari a interdira sebaw bolo, mɔgɔ mɔgɔ ye hijira kɛ ka bɔ Maka, i kana sigi yen tuguni. I bɛ sa Maka de, i bɛ sa Madina, ou bien i bɛ taa jamana wɛrɛ de la. Mɔgɔ mɔgɔ ye hijira ka bɔ Maka, parce que i ye Maka to ye Ala de kama, i y'a to Ala de kama, i y'a to i ka diina de kama. Hari a kɛlen kɔfɛ silama dugu ye, u ma sɔn ka na saga ka sigi a kɔnɔ tuguni, parce que olu y'a to ye Ala de kama, u y'a to u ka diina de kama. Donc n balima, an bɛ min fɔ nin ka faamu, diina bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. A ye diina bila fɛn bɛɛ ɲɛ. N'a ye diina bila fɛn bɛɛ ɲɛ, ka diina matarafa, ka baara kɛ ni diina ye, Ala ka dɛmɛ bɛna jamana, Ala ka barika bɛna jamana ma. An bɛ Ala deli, Ala ko hakili ɲuman di jamanadenw ma.